بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون والصلاة والسلام على القائل صوموا تصحوا وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما المشرف لا تيفي لجبو أموفون إسلامي كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا جموكان حكمو كنا لا نوي دين برو مي جموكان نبي ولي كسي كرامغوما أنيكا كرامغو بسم الله ولا ساكا برو كي دين كنا فونين دوكا بي أنكلمة كا أندغو أنا كالاندين دو بسم الله كنين كنا لا ولا سا وكاكما ونيوغنا دوفي ولا سا دين كنا فونين دوكا هينا أنا دو أنا برو كنا لا أنا ما ويلين فلو وي أمبالما كي مولاي سليمان بالو ni kitabu kalano duguma kalandeno amba fo famutu na muri kalandeno bagadaji anga ma welen flana we ambalom so umu kulsum jabiye alete dunaye nin keneka ana yesi damana make nin keneka anwi ubinaje kaboroke anga dina kuna fondoka ayana anga do anga bor kona lamanga ma welum bismillah ama fa ambalom se assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جابي مولاي سليمان بالو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أندوني باروكونا لا مولاي سليمان أمينا نباروك سونغلو ديكا السونغلو يأدم كلوي والسونغلو فنا بيواجبيا مادو ديكا نا دمسنا مو تشاما حكليلا كفوكو سونتي أولوكا واجبي ame feka baroke sunka nga wajiba demsen façon jumeka ani sume binga wa demsen façon jumeka nga yana nga do baro yen ko nala sungalo re kalo jume alhamdulillah ambe ala tanu ka ala wali nyumando sungalo ikanye ngalla ankramo ko sungole allah subhanahu wa ta'ala ka kalo la bili badoy ay sun fardaya ala kirana mantun ka kalo min konnala kalo keli o dafalendo aba fanye alqur'ane konnala sungolo yeref samantiya ani sungolo boyaka shahrur ramadan allazi unzila fihi alqur'an ko sungolo de kalo allah subhanahu wa ta'ala ay qur'ane jigi kalo min konnala o fora ko qur'ane de jigina akonnala qur'ane ya adam nafsamantiye sun ya adam nafsamantiye sungolo yi alaka kalo la bili badoy kalo minaka bukate me kalo chamanka mashallah mbalonso kulsum sungalo yi kalo jume erga famuna alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tan ko sebe kala barkada ala mi nyeka ambunye ne sungalo bayi parce que kalo chama be la horoma kalo be no mais sungalo fana ya adamana kalo kerenkereniye ka sababu yake ala ye fisamantiya min caya konnana ani ala ye bonya min caya konnana ani ala be hine min ke aga jonya konnana ani ala be yafa min ke aga jonye akonnana kira kisin nema bama aye sungalo fisamantiya fanye aga cha aga sahaba ufana olu fana ye yiralike uka kuma ula sungalo fisamantiya la sungalo ere a fardayala silamɛw kan hijira san filanan et puis o tɛmɛlen kɔfɛ fana sungalo ye kalo ye ala ye bonya caman kɛ silamɛya ye kalo min kɔnɔna na ala ye hɛrɛ caman kɛ silamɛw ye kalo min kɔnɔna na o dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ a dogolen tɛ silamɛya tariku la n'o de ye gazwatu badrin al-kubra badru kɛlɛ belebeleba kɛlɛ min n'ala ye ka se di silamɛya ye silamɛya ma kafiru kan kɛlɛ min n'a kɛra dɛmɛ belebele n'a ye kafiriya jonjon bin ni ka silamɛya darapo kɔrɔtan o kɛlɛba in o kɛra sunkalo kalo de kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ fana fɛn min ye fatuhu maka ye n'an bɛɛ b'a dɔn ko makan dayɛlɛ o ye kɛlɛ ye kɛlɛ min n'a dogolen tɛ silamɛ si la o kɛlɛ nin fana o kɛra ka bɛn sunkalo kalo de kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ fana ka yira an balimaw na an bɛ se k'a fɔ ko sunkalo kalo de ye ala ka promo kalo ye
ala ka promo o n'anw adamadenw ka promo ti kelen ye an b'a ye k'a fɔ an ka promo ye 100%, 150 n'a cayara 200%, mais ala ka promo dan fosi de t'a la. Allahu akbar. Naam. Mulai Suleiman, yala e bɛ ka nisɔndiyara ni sunkalo donni e nisɔndiyara n'a ye wa? Alhamdulillah, an karamɔgɔ nisɔndiyara n'a ye kosɛbɛ, wa nisɔndiya o fɛnɛ o ye wajibi ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan. Munna e tɛ jɔrɔ sunkalo la, sun ka gɛlɛn, sunkalo kow ka ca, mɔgɔ tɛ dumuni kɛ, e tɛ ji min, mun bɛ nisɔndiya ni sunkalo nali ye? Fɛn saba kɛrɛnkɛrɛnnenya ma o b'a nisɔndiya ni sunkalo nali ye. Alakira ba ka kuma kɔsɔ sallallahu alaihi wasallam, a ko a ka sahabaw ma sunkalo dɔ dontɔ ani silamɛ jamaw ma, a ko kalo min n'a dontɔ filɛ nin ye an kan sa n'o ye sunkalo ye, a ko kalo in daminɛ k'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala o y'a ka yafa ye, kalo in cɛmancɛ o ye Allahu subhanahu wa ta'ala o y'a ka hinɛ ye, kalo in laban o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka kahɔrɔmali ye ka bɔ jahanama ma. Silamɛw n'i ye nin kumakan in lajɛ, ala ka yafa, ala ka hinɛ ani ala ka kahɔrɔli n'a fɔra ko ɲɛsinnen don an ma, an dun ye ala ka jɔn de ye, o ye nisɔndiyaba de ye min kan ka bɔ an na ka ɲɛsin kalo in ma k'a fɔ ani han mari an lahu. Allahu akbar. Kulsum, nin bɛ maa nisɔndiya kun bɔ ni kalo ye, i ye bonya minnu fɔ a la sisan, tiɲɛ na o bɛ maa nisɔndiya kun bɔ. Kulsum, e fana bɛ cogo di? E fana nisɔndiyalen don ni sunkalo nali wa? Alhamdulillah. Naam. Ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya ni sunkalo ye. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, ne nisɔndiyalen b'a dɔn ne sewalen don ni sunkalo ye. Allahu akbar. Sabula sunkalo de ye kalo ye, kalo min ni ala ka yafa ka ca kɔnɔna na, kalo min ni ala ka hinɛ ka ca kɔnɔna na, kalo min ni ala bi alijinɛ k'a masiri k'a sumadiya ni sumadiyanaw ye sunkalo yɛrɛ bonya kama, kalo do fana, kalo min ni ala bɛ shetanɛw gologolomada n'u bi minɛ ka bɔ muminunw ma, o la o bɛ kɛ sababu ye u ka jurumukɛtaw bɛ dɔgɔya, o bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka baara ɲumanw caman kɛ, ka ala sago caman kɛ, mun kɔsɔn u bɛ gɛrɛ ala la, mun kɔsɔn u bɛ baraji sɔrɔ cogo min na. O la nin yɔrɔ na an b'an profiter k'a fɔ an balimaw ɲɛna, dɔw kɛlen do ka sunkalo kɛ i n'a fɔ siranya kalo, ni sunkalo jɔra olu ka hami bɛ wuli, ni sunkalo sera kuleli le daminɛna, banakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli, tension bɛ wuli, jabɛti bɛ wuli. An b'a fɔ an balima olu ye k'u ka siran ala ɲɛ. Sunkalo ye kalo de ye, ala ye kalo min k'a di Muhamadu mantonw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la, kalo de do ala ye a fisamandiya di anw dɔrɔn de ma, a ka kan an ka sewa n'a ye, k'a sababuya kɛ mun ye, parce que an danna bato de kama. N'a fɔra ko waati bɛ yen nɔ, waati min ni an ye bato ninnu kɛ a kɛcogo ma ko barajiw bɛ caya, ko barajiw bɛ doubler, ne hakili la a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o waati la, k'i ka bato caya, k'i ka ala ko caya, mun kɔsɔn i bɛ surunya ala la. O kama an bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya ni nin kalo in ye, k'a sababuya kɛ hɛrɛ minnu b'a kɔnɔna na, ani barika minnu b'a kɔnɔna na, ani baraji minnu b'a kɔnɔna na, ka ala deli ala ka cɛsiri ani farifoni, ala k'o nɔgɔya ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye bato kɛli kama nin kalo in na. Kosɛbɛ. Jani y'a ye maaw bɛ jɔrɔ n'a ye, maaw bɛ siran, maaw bɛ jɔrɔ n'a ye, nafa ni fusamantiya min b'a la o de ma dɔn. N'o dɔnna, fusamantiya min bɔra ka fɔ an balimakɛ n'an balimamuso fɛ sisan, ni ninnu dɔnna, ninnu faamuna, maaw dar'a la k'a fɔ ko tiɲɛw de don, ja maa tɛna jɔrɔ ni sunkalo ye. Sunkalo kan ka kɛ nisɔndiya kalo de ye, maa yɛrɛ kan ka nata de, ni ala tun bɛ se ka san bɛɛ lajɛlen, ni ala tun ka san bɛɛ lajɛlen kɛ an ye sunkalo ye. N'an ye sunkalo kalo fɔ, shahru ramadan, n'an ye sunkalo kalo fɔ, an ma yɛrɛ sɔrɔ fɛn dɔ kɔnɔna la, mun na mɔgɔ bɛ siran ɲɛ, mɔgɔ bɛ jɔrɔ a la, o ye sun yɔrɔ ye. C'est-à-dire sun ye silamɛya jɔsen 4 de, ni ma fili kira ka hadisa la sallallahu alaihi wa sallam, sun bɛ wajibiya maaw kan, maaw b'u yɛrɛ minɛ fɛn dɔw la, dumuni, ji, cɛnimusoya ani fɛn caman wɛrɛ kabini fajiri la fo ka taa se tile binni ma. Yala o sun min filɛ nin ye, balo a bɛ wajibiya bɛɛ kan wa? Est-ce que denmisɛnnin kan ka sun? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. An karamɔgɔ, i ka nin ɲininkali kuma fila donna ɲɔgɔn na. A fɔlɔ i ko ko fusamantiya minnu n'olu fɔlen don sun na,
k'an ni k'an bɛ tila k'an yɛrɛ sɔrɔ sun kɔnɔna la sun fisamanciya ani sunkalo fisamanciya o tɛ se ka fɔ ka ban ka ziyada dɔ kɛ an balimamuso ka kuma kan alabato bɛ yen ni hadamaden b'a kɛ alakira ko hadisa la ko Alahu subahanahu wa taala ko hadisul kudusi la ko a baara ninnu bɛɛ bɛ hadamaden ye fo n'a bɔra sun na fa innahu li wa ana ajizi bihi ko sun bɛ ni ala de ye wa ni ala yɛrɛ de bɛ gun sunbagatɔ sara la donc ala bɛ gun fɛn min sara la o ye fɛnw la belebele dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an k'a dɔn k'a fɔ i ye denmisɛnnin ko min fɔ bibi na a bɛ fɔ ko denmisɛnnin ani sariya ka denmisɛnnin o fɛnɛ tɛ kelen ye denmisɛnnin ye jumɛn ye anw ka faamu na maa min bɛ yen n'a si ma taa yɔrɔ jan kelen walima maa min bɛ yen n'a ma muso furu walima maa min ma furu kɛ anw b'a fɔ de ma ko denmisɛnnin o tɛ sariya ka denmisɛnnin sariya ka denmisɛnnin ye jumɛn ye maa min n'o ma baliguya o de ye sariya ka denmisɛnnin ye donc an ka jate denmisɛnninw ani sariya ka denmisɛnnin o tɛ kelen ye Kulsum a faamunen kɔfɛ k'a fɔ ko sariya ka denmisɛnnin ani ala ka sariya ka denmisɛnnin anw bɛ minnu jate denmisɛnnin parce que n'i y'an ka bi tile jatew bɛɛ sisan an fɛn fɛn filɛ plateau kan sisan nɔ an bɛɛ bɛ jate denmisɛnninw ye an bɛɛ b'a fɔ an yɛrɛ ma denmisɛnninw tuma dɔ la hali ni anw t'a la ni si commencé ka jɛya mais an b'aw kɔni jate denmisɛnninw ye mais an balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan ko o tɛ sariya ka denmisɛnnin aw fana fanfɛ musow ta fanfɛ yala musomanin min ma furu don fɔlɔ min ma don furu la fɔlɔ sun bɛ wajibiya o kan wa alhamdulillah naam yani an da se sun wajibiyali sun bɛ wajibiya denmisɛnnin hakɛ jumɛn kan an bɛ kuma baliguyali kan n'an b'a fɔ ma arabukan na albulu an b'a fɔ bamanankan na ko baliguyali o kɔrɔ ye jumɛn ye sariyatigiw bolo o kɔrɔ de ye intihau marhalatu sigar wa dukhul fi marhalati taklif ويكون ذلك بظهور مجموعة من التغييرات الجنسية والخلقية والنفسية بالغالي أبو فودي كو دمسانيا إبي دمسانيا étape min kono marhala min kono ubani ninga do marhala to taklif no de responsabilité taklifu ye jumai kuma min ani sharia be kuma se minnu fanyana ani sharia se minnu be wajibi islamu kan onye be shin John ma John de islamé sharia nya koro responsabilité o fana be ke ni fen dawde tamashiya dawde min bi bange musomani na a bɛ se ka kɛ jogoya fan fɛ ani dani kan fan fɛ ani farikolo ta fan fɛ hali ani hakilina na fan fɛ o kuma na ni yɔrɔ na yana an ka don ni mawdu in kɔnɔ lazim an ka kuma fɛn dɔ kan ni yɔrɔ in fana na n'o de ye lamɔ ye n'an ye ka kuranɛ aya ta kuranɛ aya min b'a fɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ne kuranɛ ayen akan ka denmasa bɛɛ lajɛlen jɔrɛ ne kuranɛ ayen akan ka denmasa bɛɛ lajɛlen dusuku kami ka sababu kɛ bi an ɲinɛlen don ni ayan kɔ ka sababu kɛ bi an kɛlen don ka na ayan bila an bolo kɔfɛ ayan ko cogo di ala ko aw mɔgɔ minnu limaniyara aw y'a aw yɛrɛkun tanga a n'aw ka denbayaw ka bɔ tasuma ma tasuma min n'a bɛ daminɛ ni mɔgɔw ye ani kabakuru silamɛw an kan ka lajɛli kɛ ni ayen na kosɛbɛ an ka diɲɛ tasuma olu bɛ daminɛ ni kalakala ni bin ɲagaɲagaw ye n'a fɔra ko tasuma min bɛ daminɛ ni mɔgɔ ye ani kabakuru an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kulonkɛ t'o yɔrɔ la a fɔra ko an ka yɛrɛkun tanga an yɛrɛkun bɛ tanga ni jumɛn ye ala ko an ka fɛn minnu kɛ an ka olu kɛ a fɔra an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ minnu ma an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma an yɛrɛkun tangalen kɔfɛ ka bɔ ni tasuma nin ma mun fana ɲinilen don an ma ko an k'an ka denbayaw fana tanga mais denbaya bɛ tanga cogo jumɛn na ni lamɔli ye lamɔli in fana
o dan tɛ i ka dumuni di den ma i ka ji d'a ma ka fini san ka d'a ma ni bibi na an caman kɛlen don ka lamɔli kɛ ten kalan fana bɛ don o kɔnɔna na ka denmisɛnnin lamɔ ni silamɛya ka lamɔ cogoya ye ka denmisɛnnin lamɔ i n'a fɔ sariya y'a ɲini an fɛ cogo min na sabula adamaden ni i tɛ fɛ jiri min ka sa yanni e ka sa ne m'o sɔn cogo yira i den na i b'a dɔn ne tɛ yen siga t'a la o yiri in tɛ balo yiri in bɛ sa o de kama an balimaw masaw an kan ka hakili to denmisɛnninw na k'a f'u ɲɛna fana ko lamɔni a tɛ kɛ ni nigɛlɛya ye lamɔli kɔrɔ tɛ bugɔliba ye lamɔli kɔrɔ tɛ jamali ye lamɔli kɔrɔ tɛ pɛrɛn-pɛrɛn lamɔli dɔnnibaga dɔw y'a fɔ ko denmisɛnnin n'a bɛ lamɔ ni nigɛlɛya ye ani bugɔli ye k'a b'a dege nkalontigɛ de la a b'a dege fana ka a yɛrɛ bange ni fɛn ye fɛn min t'a kɔnɔna na donc o ye lamɔli dépend lamɔli cogoya la yani an ka segin ka na alamatul bulugu min n'i y'a fɔ sariya bɛ maa jate k'a fɔ k'a t'i donna responsabilité la cogo min na yani an ka don yen nɔ an bɛ segin ka na an balimakɛ ma balo balo i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko an bɛ min fɔ jate denmisɛnnin ye ani sariya ka denmisɛnnin u tɛ kelen ye différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ tamasiyɛn jumɛn kan ka falen cɛman na an bɛ se k'a dɔn cogo ko cɛ kɛra donna sariya ka maakɔrɔbaya kɔnɔna la alhamdulillah tamasiri minnu bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ i n'a fɔ an balimamuso y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin donna takilifu kɔnɔna la o ye tamasiri 5 ye a bɛ tila cɛ ani muso ani ɲɔgɔn cɛ o tamasiri fɔlɔ o ye ihtilam suro sogoli a tamasiri 2nan o ye hayida ye laada jeli cɛ fan fɛ an ka m'o de ma cɛ fan fɛ o tamasiri 2nan cɛ fan fɛ inbatu shahar o ye si ka falen yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ barakɔrɔsi ninnu o ka falen cɛ la o ye a tamasiri dɔ ye o kɔfɛ tuguni tamasiri 3nan o ye sinu si ka se degere dɔ ma misaliya la i n'a fɔ san 18 ɲɔgɔn na cɛ fan fɛ o y'a donnen marhalatu taklifu kɔnɔna la bon n'a donna nin marhala ninnu kɔnɔna la an ka kitabutigi b'a fɔ wa kullu taklifi bi shartil hakli ma al bulugh bi dami aw amil donc hakili o de bɛ na nin tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dafa donc k'a fɔ k'a kɛra taklifu ye responsabilité a k'a sɔrɔ hakili b'a la donc o bɛ fara kan k'a kɛ 4 ye nin yɔrɔ la ni ne b'a to cɛ bɛ kɛ taklifu ye seli bɛ wajibiya kan sun bɛ wajibiya kan hiji bɛ wajibiya kan jaga bɛ wajibiya kan fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ wajibiya silamɛ kan an t'a fɔ a fa n'a ba fɛn fɛn bɛ wajibiya silamɛ kan a bɛɛ lajɛlen bɛ wajibiya kan wa fɛn fɛn bɛ bali silamɛ baliku kan a bɛɛ lajɛlen bɛ balikuya kan ale si o la ani maa min si janyana hali n'a kɛra san 100 u bɛɛ ye kelen diinɛ ka yeta la i bɔra ka tamasiyɛn minnu fɔ sisan n'o tamasiyɛn bangena cɛ o cɛ la wala cɛman o cɛman na a si mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ wala a mana kɛ niveau la ale ni silamɛ cɛkɔrɔba ka sariya bɛɛ kelen Allahu taala bolo donc sun y'a kan wajibi ye sun y'a ka wajibi ye ani sariya tɔ hali n'a ma muso furu fɔlɔ ayi a gulonnen tɛ muso furu la hali n'a ma muso furu misaliya ala k'an kisi hali ni maa min kɛra banabagatɔ ye ko a tɛ se ka muso furu sun y'o ka wajibi ye donc sun gulonnen tɛ muso furu la bon musow fana ka kɛ la a gulonnen tɛ k'i ka furu ustaz ka kɔni bɛɛ ɲɛ ala kira b'a fɔ hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko masa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko bɛɛ ye bagangɛnna masaw de ko don wa bɛɛ bɛna ɲininka i ka bagangɛn fɛn na n'a ma ɲɛ ko kira y'o fɔ a tilala k'a fɔ hadisa wɛrɛ la ko an ka denmisɛnninw yamariya u san 7 ni seli ye ko n'u sera san 10 ma k'an k'u gosi n'u tɛ seli donc sariatigiw b'a fɔ hali n'u sera san 10 ma k'u daliw dilanw k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ ka cɛmaninw bila u ka fan ka musomaninw bila u ka fan bon sun fɛnɛ bɛ ten cogo de la u bɛ deli sun de la ka kɔ balikuya ɲɛ n'i y'a ye n'u balikuyara u b'a fɔ m'a furusiri a caman a bɛ gɛlɛya u ma u ma deli a la n'i ma deli kɔngɔmugu na mɔgɔw bɛ ka sun kɛ kɔngɔmugu ni ji minɔgɔ ye sun t'o dɔrɔn ye fɛn caman de bɛ sun kɔnɔna la mais mɔgɔw bɛ nin 2 dɔrɔn de ye nege bɛ sun kɔnɔna la nege ka bon ka tɛmɛ nin 2 ninnu kan donc n'i y'u dege a la n'u sera a si yɛrɛ ma o b'a sɔrɔ a kɛli bɛ nɔgɔya u ma a tɛ gɛlɛya u ma mais
ni mu delala Naam. n'o balikuyara u bɛna fɛn wɛrɛ de ye fɛn min fɛnɛ bɛ gun balikuya la ka taa sungu la sun n'o ti kelen naam am singana yani am balmamuso ma Kulsum yani i da ka do itunu antu ga kuma tigɛ kito tamasiya mun kan ka dafa muso la walasa a ka fara sharia ka yita la silamɛ muso kan fɛn silamɛ kiri bɛɛ bɛ wajibiya a kan an ka jamana in kɔnɔna la laada dɔ b'an bolo wala an bɛ kuma dɔ mɛn an ka jamana in kɔnɔ a mɛnna ko sun tɛ kɛ maa kan wajibi ye fo ni sun furu siri c'est-à-dire denmisɛnnin tuma la a bɛ bali ka sunkalo bɛɛ sun ko n'i y'a bɛɛ sun o y'a kelen kɛ wajibi o kɔrɔ k'i ye sun furu siri sariya ko cogo de o la i b'o sɔrɔ nin kuma in ye yɛlɛko kuma de sabula n'an ye alakira ka hadisa ta k'a lajɛ muru abna'akum bisalati wa hum abna'u sab'in ko a y'aw denw yamaruya ni seli ye ko k'u si to san 7 wadribuhum alayha wa hum 10 sinin ko n'u sera san 10 ma n'a y'u ye u bɛ ka kulonkɛ kɛ seli la a k'u ladabu o ladabu dɔ bɛ se ka kɛ bugɔli ye n'a ye na hadisan ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ n'a fɔra ko u ka yamaruya ni seli ye u san 7 seli ye silamɛya jɔsen dɔ ye o cogo kelen na fana sun fana ye silamɛya jɔsen dɔ ye donc n'a fɔra k'u ka yamaruya ni seli ye depuis si san 7 siga fosi t'a la fana ja denmisɛnnin ninnu fana u fana kan ka yamaruya ni sun ye o cogoya kelen na hali n'u ma se dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin kumana min na n'a sera sino tamizi la sino tamizi ye jumɛn ye kuma min na n'a bɛ se ka walanwalani kɛ dɔw yɛrɛ ko n'a bɛ se ka kuma ani kuma fɔra fana a bɛ se ka jaabi dɔrɔn k'a bɛ se ka fɔ o den ma ko mama yezu a bɛ walanwalani kɛ yani a bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc dɔnnibaga dɔw ko depuis n'o kuma na n'a fanga bɛ se ka sun ko a bɛ se ka bila sun na dɔw fana ko ayi ko n'a si sera san 10 de la ko a bɛ se ka sun kɛ a bangebaaw fɛ mun sɔn a ka ladege sun na dɔɔni dɔɔni kana se a ka balokɛli ma balike ye tamasiyɛn ye jumɛn ye muso fan fɛ alhamdulillah dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ balokɛli tamasiyɛn muso ka yɔrɔ la o fɔlɔfɔlɔ o ye ihtilamu ye n'a bɛ f'o ma ko shurasungo a filanan al-inbat ko faleni yani o de ye ka si falen i yɔrɔ dogolenw na aw ka hakɛ to kuma na cogoya o tɛmɛlen kɔfɛ al-haid ni musomani n'a y'a ka laadala joli ye dɔrɔn sariya bolo a bɛ fɔ muso masinɛ denmuso masinɛ k'a balikuyara nin yɔrɔ na an b'an profiter nin yɔrɔ fana na ka kuma bangebaaw fɛ n'o de ye an balakaw ye c'est-à-dire u kana to denmusow ka se nin marhala la k'a sɔrɔ nin sagafa ninnu si t'o la denmisɛnnin ninnu a ka kan u k'u gɛrɛ u yɛrɛ la ka diinɛ ɲɛf'u ɲɛna nin n'a ɲɔgɔnna hukumu haida ani seli kitiw ni sun kitiw yani silamɛya kiti dɔw bɛ yen nɔ den man ka se nin âge dɔ la k'a sɔrɔ a t'a dɔn Seda an kila ninnu faamuna tamasiyɛn minnu bɔra ka fɔ sisan cɛ ta fan fɛ muso ta fan fɛ ni nin tamasiyɛn ninnu dafara maa o maa la e ka n'i yɛrɛ jate denmisɛnnin ye tuguni hali n'i ye maaw ɲɛkɔrɔ denmisɛnnin ye ala ɲɛkɔrɔ i tɛ denmisɛnnin tuguni parce que ala ka kiti bɛɛ lajɛlen bɛ wajibiya i kan fɛn fɛn bɛ wajibiya silamɛ cɛkɔrɔbaw ni silamɛ musokɔrɔbaw kan a bɛɛ lajɛlen bɛ wajibiya i kan waati n'a cogoya kama an bɛ segin balo ma balo welekan jumɛn b'e bolo sa ka ɲɛsin i ɲɔgɔnna jeunes ma minnu b'u yɛrɛ filɛ denmisɛnninw ye silamɛya baaraw la en général surtout sunkalo ni an filɛ a ɲɛsinnen ma alhamdulillah welekan bɛ ne bolo k'a lase ɲɔgɔnna jeunes ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma cɛmanninw komi olu de ta dereselen don ne la o de ye an k'a dɔn an balimaw
anw bɛ si min kɔnɔna la n'an bɛ k'a fɔ ko denmisɛnniya si nin de ye adamaden yɛrɛ ka si la sanu a n'a la jama ye nin si de kɔnɔna la adamaden ka kunu i tɛ nimisa a la nin si de kɔnɔna la adamaden ka sini i bɛ se k'o ɲɛsigi an k'an janto si in na kosɛbɛ an k'a dɔn kalo min natɔ don an ma n'o ye sunkalo ye a su fara a tile kan an ka a bɛɛ lajɛlen de bonya an k'a bɛɛ filɛ sunkalo ye k'a fɔ ko sun tigɛra o tɛ haramu ko daga i kan an ka hakili to olu yɔrɔ la n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen ni sunkalo bɛna kuncɛ fɛnɛ an bɛ fɛn minnu ye n'u b'u kɛ ka sunkalo seli ɲɛsigi n'a ye alakota kow la nin si tɛ bɛn sariya la k'o fɔ an balimaw ye u k'u janto kosɛbɛ sunkalo la ni maa min ye sunkalo bonya i ye Alahu subhanahu wa ta'ala de bonya ala de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ni maa min fana ye sunkalo bonya o ye ala ye siranya dɔ de ye ala y'o fɔ wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub ni maa min ye ala ka tamasirmafɛnw bonya o ye dusukun ka ala ye siranya dɔ de ye donc an ka sunkalo bonya a nana riwayaw la ustad k'a fɔ majusi dɔ Alahu subhanahu wa ta'ala delila ka hinɛ ala k'a sababu kɛ mun ye a y'a den ladabu sunkalo tilegan fɛ ko den ye sunkalo tana tiɲɛ a ye den ladabu o la donc an b'a ye bi hali n'a kɛra k'i ma sun bana kosɔn walima fɛn wɛrɛ kosɔn i yɛrɛ dogo sunkalo la kana jagɛlɛya kɛ kana alakota bange walima k'i ka sunbaliya k'o bange walima ka fɛn wɛrɛw bange alakota kow la sariya tɛ jɛn ni minnu ye n'i y'a kɛ i bɛ jurumu de sɔrɔ jurumu min ye jurumuba ye ala k'an n'aw kisi o ma an ka hakili to sunkalo la ka sunkalo bonya a su fara a tile kan n'a sunniw ye a n'a nafilaw jɔli ye a n'a barajimako tɔw bɛɛ kɛli ye inshallah an bɛ Alahu taala deli ala ka o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an minnu ye denmisɛnninw an yɛrɛ k'an hakili to sunkalo la kosɛbɛ bato minnu kɛra fɔra kɔnɔna la an ka hakili to u la kosɛbɛ an bɛ segin an balimamuso ma Kulsum welekan jumɛn bɛ e yɛrɛ fana bolo k'a ɲɛsin silamɛ muso denmisɛnninw ma sunkalo hukumu kɔnɔna na alhamdulillah ne b'a fɔ n balimamusow ɲɛna ko n b'u hakili jigin alakira ka hadisa dɔ la kisi nɛɛma b'a ma hadisa min na n'a b'a fɔ sabatun yazilluhumul arsh ko mɔgɔ 7 bɛ yen lahara jɔ don ko olu bɛ kɛ larusi suma na don min na n'o b'a sɔrɔ suma tɛ yen nɔ o don b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kamana galen don fo n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min sera ala ma ni dusukun sanuman ye an b'a la deli ala k'an ko mɔgɔw cɛla o mɔgɔ 7 in dɔ la kelen jumɛn shabun nasha fi ibadatillah lahara jɔn don funankɛni min n'a wulila alabato kɔnɔna na depuis n'a denmisɛnninma a ye alabato daminɛ a bangebaaw fɛ fo kana taa se a si kɔrɔbayali ma ko lahara jɔ don ko olu bɛ kɛ mɔgɔw cɛla mɔgɔ minnu kunkolo bɛ don larusi suma na o don b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ tile la fo n'a sɔrɔ a don mɔgɔ min ye ɲuman kɛ ala k'an kɛ ɲumankɛlaw dɔ ye o tɛmɛlen kɔfɛ k'a fɔ an balimamusow ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ an filɛ dugumakolo in kan an ma dan dɔwɛrɛ kama bato kama puis k'a yiraw la fana ko denmisɛnniya de tɛ mɔgɔ tiɲɛ an filɛ ni waati min na n'o de ye denmisɛnniya waati nin de y'an ka fangatigiya waati ye a ka kan an ka nin waati in de tɔnɔbɔ i n'a fɔ alakira y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ko an ka denmisɛnniya tɔnɔbɔ yanni an ka maakɔrɔbaya cɛ mana k'a yiraw la hali minnu si ma se sun ma u k'u jija u ka sun mun kosɔn u bɛ baraji sɔrɔ mun kosɔn fana danaya min dalen don bangebaaw kan n'o de ye k'u kalifa bolo dɔw bolo mun kosɔn u b'u dɛmɛ u bangebaaw fana dɛmɛ k'u ka o danaya in fana dafa k'a yiraw la fana k'a fɔ ko diinɛ n'i y'a ye a sera anw ma siga t'a la kira Muhammadul Mustafa a ye denmisɛnninw lamɔli min kɛ ani kira tɛmɛlen kɔfɛ fana sahabaw fana y'u denw lamɔ ka bato ɲɛ yiraw la ka alakow ɲɛ yiraw la o de kama diinɛ sera anw ma an k'a bila an kunna k'a fɔ anw de ye diinɛ siniɲɛsigi ye an k'a bila an kunna k'a fɔ anw de ye umatul islam anw de y'u jigi ye anw de y'u ɲɛ jɔyɔrɔ ye ni cɛkɔrɔbaw taara anw de bɛna to yen n'a fɔra ko anw ma
alabato ta an sɛbɛ ma ko anw ma ala ko minɛ an bala cogo jumɛn na anw fana bɛna an denw ladon don nataw la o kumana an bɛ ala de deli bangebaaw fana ala ka hakili ɲuman d'u ma ni yɔrɔ in fana n'an bɛ profiter k'a fɔ an balakaw ɲɛna ala ye denmisɛnnin minnu kalifa bolo dɔw bolo n'o de ye baarakɛlaw ye u k'u janto baarakɛlaw fana na tiɲɛ de don walidenw de don u b'a aw de ka mara kɔnɔna na i n'a fɔ kira y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ko bɛɛ de ye gɛngɛlikɛla ye ko bɛɛ bɛ taa ɲini i ka gɛngɛlifɛnw na i denw y'i ka mara kɔnɔdenw ye cogo min na baarakɛla ninnu fana b'i ka mara kɔnɔ o cogoya kelen da i bɛ ɲininka olu fana kungo la o kumana denmisɛnnin minnu b'an senfɛ baara bolo kan an k'an janto olu fana na n'an bɛ sun n'an b'an denw bila sun na an kana baarakɛla ninnu to u yɛrɛ ma an k'u fana yamaruya ni sun ye k'u yamaruya ni alabato bɛɛ lajɛlen ye hali n'a sɔrɔ u ma se ni i hakili to walidenw na siga t'a la ni i denw t'i ɲɛkɔrɔdenw na ala bɛ maa dɔ fana d'i ma min hakili bɛ to i yɛrɛ denw na surtout maaw sigilen tɛ bi diɲɛ donnen ɲɔgɔn na bɛɛ den bɛ aventure la bɛɛ den bɛ taama la dɔ den bɛ fɛ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ den bɛ dɔ fɛ o cogo in na an bɛ an ka maa welelen fila fo waleɲuman n'o ye Mulayi Sulemani Balo ani an balimamuso Umu Kulsum Jaabi k'u fo k'u waleɲuman walawalali min bɔra ka di an ka silamɛ denmisɛnninw ma hakilila faamu sɔrɔla a ko la kosɛbɛ tuma dɔ la an kana an yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ k'an ye denmisɛnninw ye sariya ka denmisɛnninw olu bɔra ka ɲɛfɔ sisan nɔ sariya ye minnu kɛ denmisɛnnin ye olu bɔra ka ɲɛfɔ an ye sisan donc ni faamulen kɔfɛ ni charti ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen maa min na n'o o y'a yɛrɛ minɛ tuguni yɛrɛ kɛ denmisɛnnin tuguni hakilila o tigi ye a yɛrɛ nɛgɛ an dun b'a ye bi saya bɛ ka na waati bɛɛ lajɛlen na ni e bɛ k'i ka fɔ k'e ye denmisɛnnin e ɲɔgɔn joli bɛ kaburu kɔnɔ bi cɛmannin wala musomannin denmisɛnnin jumɛn fatura k'a to o denmisɛnninya si ninnu na a n'o ma taa k'a to sira ɲuman kan a bɛ nimisa la dɛ e fana kana sɔn i ka taa la ɲinan sunkalo filɛ ka maa min sɔrɔ kɛnɛ na san wɛrɛ ta bɛ nin sɔrɔ wa ni ne ka sunkalo laban ye wa e t'a dɔn ne t'a dɔn an si t'a dɔn ala dɔrɔn de ye a dɔnbaga ye et puis alakira sallallahu alaihi wasallam min selen filɛ an ma alakira ni minnu jɛra k'a don ɲɔgɔn fɛ an bɛ sahababa minnu tɔgɔ mɛn dɔw bɛ don diinɛ la don na o y'a sɔrɔ denmisɛnnin funankenin fitininw de don Ali ibn Abi Talib min tɔgɔ bɛ fɔ Musa bun Umair min tɔgɔ bɛ fɔ ninnu donna diinɛ la tuma dɔ kabini dɔw ma balikuya Ali bɛ don diinɛ la don o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka ma balikuya nka a ye silamɛya tɔgɔ ta Fatumatu Zahara min tɔgɔ bɛ fɔ diinɛ la a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ kitabutigi dɔw y'a yira k'a ye san 18 de balo o y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛ nka a ka nin ɲɛnɛmaya ba in kɔnɔna la a ye jɔyɔrɔ min ta silamɛya la o ma dogo an bɛ Alahu Taala deli diinɛ faamu cogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye a kɛcogo ɲuman ala ka a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n bɛ segin k'aw fo ka waleɲuman an ka wele jaabili la ka dugawu k'aw ye aw bɛ dɔnni ɲini min na dɔnni nafama barikama ala k'a nɔgɔya an n'aw bɛɛ lajɛlen ka aw kɛ silamɛyaw jigi aw bɛ silamɛya baara la kabini sisan nka k'aw kɛ silamɛya siniɲɛsigiw fana ye ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma faw ni mɔkɛw jɔra jɔyɔrɔ min na diinɛ kɔnɔna la aw fana ka se k'o jɔyɔrɔ fa fo ka tɛmɛ o jɔyɔrɔ nin kan an bɛ segin k'aw fo ka dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ tuguni aw ka dugawu ka ɲɛ parce que an b'a dɔn aw ka dugawu jaabilen aw ka dugawu tɛ bi an bɛ segin ka aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ sunkalo in ala ka tɛmɛ ko ɲuman yɛrɛ ala k'a jɔ a ɲɛna hɛrɛ la ka tila k'a tɛmɛ yira na ka farifoniw ni kɛnɛyaw d'an ma bato minnu ɲininan don an fɛ an ka se k'olu kɛ a kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala deli ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته